Magma lajɛbagaw ni ɲantuma aw bisimila aw ka kunnafoniw kɔnɔna na kunnafoniw bakuruba filɛ nin maa 7 olu bilara garde à vue la arabadon in na janvier kalo tile 10 san 2024 k'a kun kɛ jalakili ye n'u ko ma faux et usage de faux ani atteinte au bien public. An ka furancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale y'an ka samatasɛgɛw bisimila alamisadon in na janvier kalo tile 11 san 2024 walasa ka Mali drapeau d'u ma sanu tagali cɛ kan na. A welelen kɔfɛ jɛmukan min bɛ yen n'u ko ma ko Malikura taasira an ka ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation colonel Abdoulaye Maïga ale da donna gɛlɛya minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka an ka jamana kalata nataw labɛn ni sumaya. Maa 7 olu bilara garde à vue la arabadon in na janvier kalo tile 10 san 2024 procureur mun bɛ yen n'u ko ma procureur du pôle économique fɛ k'a kun kɛ jalakili ye n'u ko ma faux et usage de faux ani atteinte au bien public n'o ye galon labarali ani u bolo selen furuba nafolo ma. EDM directeur kɔrɔ n'ale labilara septembre kalo tile 20 tɛmɛnen san 2023 ale semo maaw la. An b'aw hakilina jigin k'a fɔ k'an ka ministre de l'énergie ale kumana ORTM sanfɛ k'a fɔ ko yuruguyurugu caman bɛ kɛ EDM kɔnɔna na ani an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni maa 7 minnu minɛna présomption d'innocence b'u bolo o kɔrɔ ko sigasiga b'a la k'a yira k'a fɔ k'u sen bɛ yuruguyurugu in na. Kiiritigilamɔgɔw b'u ka baara la walasa ka se ka nin ko in ɲɛnabɔ. An ka ministre d'État ministre de l'administration territoriale colonel Abdoulaye Maïga ale kun ye jɛmukan mun bɛ n'u ko ma Malikura taasira 2 ale kun y'o invité o jɛmukan senfɛ a da donna gɛlɛya minnu bɛ n'olu kɛlen don k'an ka jamana ɲɛmaa kalata nataw sumaya. O gɛlɛyaw kɔnɔna na a ye mɔgɔw hakili lajigi an ka jamana ɲɛmaaw ka lase mun kɛra septembre kalo tile 25 tɛmɛnen o min na u ye fɛn 3 de fɔ n'olu kɛlen don k'an ka jamana ɲɛmaa kalataw sumaya. O fɛn fɔlɔ la o ye ka se an ka kalata sariya mun bɛ ka se k'o n'an ka constitution bɛɛ kɛ kelen ani filanan o ye baara minnu kun kɛra RAVEC hukumu kɔnɔna na n'o baara minɛnen don société mun bɛ n'u ko ma ko IDEMIA maaw fɛ olu labilalen ani sabanan a y'a yira k'a fɔ ko liste minnu bɛ n'olu bɛ maliyɛn minnu kan ka voter n'u b'o olu yira n'o baara bɛ an ka cakɛda mun bɛ mun ɲɛsilen don kalata labɛnniw ma n'u ko ma ko AIG. An ka furancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale ye an ka samatasɛgɛw bisimila alamisadon in na janvier kalo tile 11 san 2024 kuluba. O bisimilali senfɛ a ye Mali drapeau d'u ma u kan kan k'o min sankɔrɔta kan nata la n'o bɛ kɛ Côte d'Ivoire k'a daminɛ janvier kalo tile 13 la fo ka taa bila février kalo tile 11 nata la. An ka furancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale ye wele bila an ka samatasɛgɛw ma k'u ka dɔ fara cɛsiri kan walasa u ka taga an ka jamana kunnabɔ kan na. Ɲɔgɔn ye senfɛ an ka ministre de la jeunesse et des sports Abdul Kasim Fomba ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko waleyaw bɛɛ sigilen don sen kan walasa an ka joueurs ka se ka taga jouer ka ɲa kan in senfɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko joueurs sera Korogo sɔgɔma. Ni ne bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniw na aw kan bɛ wagati wɛrɛ Magma sanfɛ.